Sherifula lajɛbagaw an ka folibaw ye aw ka jɛmukan bɛ sirabankan boli sariyaw ɲɛfɔ aw ɲɛna aw ka se ka sirabankan boli sariyaw bɛɛ faamu panow b'o la fɛn o fɛn bɛ siraba kun kan olu bɛɛ bɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna ni jɛmukan in na nin y'a tuma selen bi jɛmukan in na an bɛna kuma fɛn mun kan o ye sira ye komi aw yɛrɛ b'a dɔn n'i ko bolimafɛn boli a fɛn saba de bɛ bolimafɛn boli kɔnɔna la bolimafɛn bolila mun bɛ don bolimafɛn kɔnɔ k'a boli n'a fɔ ma conducteur bolimafɛn véhicule ani sira donc bolimafɛn boli tɛ taa ni fɛn saba in kɔ bi an y'a kanu k'an da don siraw la ka essayer ka siraw ɲɛfɔ aw ɲɛna dɔɔni ka d'a kan siraw suguyaw ka ca an b'a mɛn autoroute bɛ yen route nationale bɛ yen route voie express bɛ yen les routes à chaussée séparées par terre-plein olu bɛ yen communales bɛ yen départementales bɛ yen rurales bɛ yen nɔ o sira suguya ka ca donc bi an bɛ direction nationale des routes la an ni directeur bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna sira ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna ani sirako bɛ cogo min an bɛ yɔrɔ min na ko bi Bamakɔ kɔnɔna la donc an bɛ taa siraba kan. I bɛ route nationale minnu dɔn i bɛ se k'olu dɔw fɔ an ɲɛna. Bon route nationale Kayi Bamako, Bamako Sikaso, Bamako Seku, n bɛ se k'o saba de f'i ye. Mun de bɛna ni siraw tiɲɛni ye e yɛrɛ ɲɛna. Bon ne yɛrɛ bolo mun bɛna ni siraw tiɲɛni ye o ye mɔgɔw tɛ sira matarafa ani mobiliba ninnu parce que sira kɛra cogo o cogo poids dɔw de kan ka yɛlɛ a kan bon maintenant ani parce que sira kɛra cogo o cogo a kan ka furakɛ i n'a fɔ hadamaden yɛrɛ bɛ cogoya min na bon n'an ma olu entretien kɛ donc olu de bɛna ni sira tiɲɛni par exemple wuluwulu bɛ bɔ ka bila siraw la ani mobilibaw fana bɛ yɛlɛ siraw kan ka siraw fana tiɲɛ ne yɛrɛ bolo olu de bɛna ni siraw tiɲɛni ye. Siraba kibaruyaw. Kuma di directeur ma a ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna ɲininkali fɔlɔ o ye directeur yɛrɛ k'a da don siraw yɛrɛ la sira yɛrɛ ye mun ye n'a fɔra sira mun don chaussée ko kumaw bɛ sira la accotement b'a la bande latérale de la chaussée b'a la voie kow b'a la donc sira yɛrɛ ye mun ye directeur bɛ ɲininkali fɔlɔ a bɛna siraw ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni an ka dɔn sira yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. Ne ye directeur national des routes ye service min bɛ yen ni ale ka ko ye sirabako Mali kɔnɔ o ɲɛnabɔli la o ɲɛmɔgɔba ye ne ministère de l'équipement et du désenclavement cadre kɔnɔna na i ye ɲininkali min kɛ ko siraba ye mun ye sira n'a fɔra ko sira a bɛ fɔ de kɛnɛ ladilannen min b'a to adamadenw bɛ bɔ sigiyɔrɔ dɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la o kɛra mago ɲɛnabɔ suguya o suguya min sa o kɛra ɲɔgɔn tɔgɔma ye o kɛra fɛn fɛn min ye en tout cas sira de b'a to adamadenw bɛ bɔ sigiyɔrɔ dɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la en tout cas ko dɔ ɲɛnabɔli kama parce que mɔgɔ tɛna wuli i kunfɛ ten ka i kun minɛ ni i yɛrɛ ye bon o sira a cogoya ka ca a bɛ daminɛ i ka introduction na n y'a ye i ye techniquement ani administrativement u classelen don cogo min i y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na mais effectivement sira classification technique b'a la
i n'a fɔ classification administrative b'a a la cogo min. Ne classification administrative ta, la loi numéro 0504 du 22 juillet 2005 o bɛ an ka sirabaw classification administrative ko fɔ. O ye i n'a fɔ o loi carte d'identité di siraba kilomètre 89,000 ani 24. O ye carte d'identité di o sira kilomètre hakɛ o bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ. O loi kelen b'a a latila fɛnɛ a bɛ fɔ min ma ko route d'intérêt national. Route d'intérêt national ye mun ye? O ye sira min bɛ bɔ wajibi la région dɔ kɔnɔ ka don région wɛrɛ kɔnɔ, walima sira min bɛ bɔ Mali kɔnɔna na ka taa an kɛrɛfɛ pays ninnu dɔ wɛrɛ la. Olu de classelen don administrativement siraw classe kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko route d'intérêt national. Olu kilomètre hakɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye kilomètre 14,000 ani kilomètre 100 ani kilomètre 2. N'o bɔra yen classification administrative bɛ classe wɛrɛ di tuguni n'a bɛ fɔ siraw ma ko route d'intérêt régional. Olu route d'intérêt régional ninnu olu ye siraba minnu bɛ région kelen kɔnɔna na, siraba minnu bɛ bɔ wajibiya la cercle dɔ kɔnɔ ka don cercle wɛrɛ kɔnɔ. Olu de classelen don comme les routes d'intérêt régional. Olu kilomètre hakɛ ye loi ye mun identifié ka i n'a fɔ ka carte d'identité d'u ma, o ye kilomètre 7,000 ani kilomètre 50 ani kilomètre 2. A bɛ fɔ min ma ko route d'intérêt local. Route d'intérêt local ye i bɛ cercle kelen kɔnɔna ta, sira o sira min bɛ cercle kelen kɔnɔ, mais a bɛ bɔ o cercle commune dɔ de la ka don o commune wɛrɛ la, a tɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ. Cercle min talen don sira min bɛ bɔ o commune dɔ la ka don o commune wɛrɛ kɔnɔ, a bɛ fɔ olu de ma ko route d'intérêt local. Olu kilomètre hakɛ loi ye min identifié o ye kilomètre 28,000 ani kilomètre 900 ani kilomètre 20 ani kilomètre 9. N'o fana bɔra yen classe wɛrɛ bɛ yen o ye a bɛ fɔ minnu ma ko les routes d'intérêt communal. Olu ye n'i ye commune kelen o kelen kɔnɔna ta, sira min bɛ o commune quartier walima o commune dugumisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ la tɔgɔma k'a sɔrɔ a tɛ bɔ commune kɔnɔ ka taga yɔrɔ wɛrɛ, a bɛ fɔ olu de ma ko route d'intérêt communal. Olu hakɛ min identifielen don loi fɛ o ye kilomètre 38 ani kilomètre 900 ani kilomètre 40 ani kilomètre 1. O bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan ni an ka classification administrative ye sira minnu reconnaît Mali la bi, o de ninnu ye o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye kilomètre 80 kilomètre 9 ani kilomètre 20 ani kilomètre 4. Olu siraba ninnu loi y'a a latila tan cogo la ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ye loi de décentralisation min ta k'a fɔ ko ka fanga lasegin so i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min pour que min ye sirabako baaraw ye décentralisation ye hakɛ min fɔ o la o bɛ ta o la cogo min o de hukumu kɔnɔ an yɛrɛ n'o ye direction nationale de route ye an ka baara bɛ boli surtout min ye an ta ye k'a fɔ a ko bɛɛ bɛ an bolo o ye les routes d'intérêt national o ye kilomètre 14,000 ani kilomètre 100 ani kilomètre 2 kilomètre 80
kɔnɔntɔn kɔnɔ. Route d'intérêt régional ninnu n'o ye kilomètre 7,72 ye. Conseil de région de ye olu siraw tigiw ye. Olu sira la olu siraw wari ɲini ko k'u ladilan o entretien ko olu bɛ conseil de région de bolo. Min ye route d'intérêt local ye loi ye olu tigiya di conseil de cercle ma o fana ko bɛɛ bɛ olu de bolo. Maintenant min ye route d'intérêt communal ye loi kelen ye o tigiya n'a ko bɛɛ di communew ma. Mais comme décentralisation kɔnɔna na baara kura don a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni collectivités ma fanga sɔrɔ ka se u ka u yɛrɛ ta nin ko ninnu baaraw la kosɛbɛ kosɛbɛ fɔlɔ. O de hukumu kɔnɔna na an bɛ continuer toujours ka baara dɔw kɛ o place la. N'an bɛ se ka intervention kɛ wagati o wagati min na u ka réseau ninnu kan an bɛ intervention kɛ ka fara an yɛrɛ kan ka intervention kɛ yɔrɔ minnu kan parce que an b'a dɔn o fanga pour le moment a ma se o taali ye fɔlɔ. Mais an tɛ se ka to o cogoya kɔnɔ k'a fɔ ko toujours a ko ka to an bolo pepepewu a bɛ ka to an bolo sinon a décentralisation ko tɛna fɛn ɲa. O de kosɔn an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ en même temps pour que u k'a dɔn k'a fɔ sira dɔw bɛ yen olu ye olu de ta don a kɛra fɛn o fɛn min olu de ta don wa olu de ka devoir dɔn k'a ladilan k'a lakana. A ka ca Ala fɛ ni hali k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ n ta ye nin ye hali ni ma se ka fɛn ɲini k'a don a la i na se quand même ka effort kɛ min b'a to i b'a la kɔlɔsi k'a lakana. Donc an bɛ o baara ninnu na ni u ye yanni u fanga ka se a taliw ma. An yɛrɛ on s'est rendu compte que ni loi nin kɔnɔ ko an ye collectivité caman rencontré u t'a a kalama. Donc an yɛrɛ bɛ ka atelier belebeleba dɔ labɛn an ni collectivité ninnu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn na sɔrɔ cogo min pour que ka ɲɛfɔli kɛ u ye sirako ninnu na u jɔyɔrɔ ye min ye ani u kan ka u ta ye min ye u jɔyɔrɔ ye min a la ani u kan ka a kɛ cogo min. Mais u ta mana kɛ cogo cogo an ka devoir en tant que structure nationale c'est de les apporter appui conseil toujours. O yɛrɛ bɛ an ka loi de création an ka service o b'o kɔnɔ k'a fɔ wajibi appui conseil an bɛ o lase collectivité ninnu ma toujours kudayi sira ninnu la kanani ani a lakɔlɔsili ani a ladilanni u ka siratigiya hukumu kɔnɔ ka continuer ka u bilasira kudayi o ye wajibi ye an kan. Wa an yɛrɛ au niveau de la direction nationale des routes ani an ka unité minnu bɛ région kelen-kelenna bɛɛ la an b'u ka bila la sanga ni waati bɛɛ la pour que an n'u bɛ o baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Classification administrative sirako la ni faranfasiyaw c'est important k'a fɔ u k'a dɔn. Autoroute ye sira de ye bon a bɛ classification technique de kɔnɔ. Route nationale bɛ se ka kɛ autoroute ye i n'a fɔ route d'intérêt régional bɛ se ka kɛ autoroute ye. Mais autoroute ye sira de techniquement min bɛ mɔgɔw permet ka bɔ u bɔyɔrɔ la ka se o seyɔrɔ la ni boli hakɛ dɔ ye min bɛ se fɔ kilomètre 100 ani kilomètre 40 ma heure kelen kɔnɔ ani fɛnɛ pour que ka o kilomètre hakɛ laboli parce que o ye vitesse ba de ye pour que ka o laboli lakanani dɔw bɛ kɛ sira kɛrɛnna kɛlɛ pour que kasarako kana bɔ kɛrɛfɛ ka don sira kɔnɔ mɔgɔ min bɛ bolo la
vitesse baw la o ye autoroute okumu ye n'o o bɔra yen sira dɔw fana bɛ yen an b'a fɔ minnu ma route raz campagne olu bɛ autoroute duguma olu ye siraw ye minnu ni ne autoroute ta wajibi autoroute i b'a sɔrɔ sira a dɔgɔyalen cogo o cogo sira fila bɛ taa fila bɛ segin sinon a bɛ se ka kɛ sira saba fo ka se dugu dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ sira 16 bɛ taa sira 16 bɛ segin mais o bɛ dépend ni pays développé la ka bolifɛnw caya ka se hakɛ min ma o de fana bɛ autoroute développé ka taa fɛ autoroute duguma sira min bɛ yen o ye sira kelen min bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ lase mais terre plein a bɛ fɔ min ma ko terre plein min bɛ mɔgɔ min bɛ taa ni mɔgɔ min bɛ segin ne o bolo bɔ ɲɔgɔn na o tɛ o sira ninnu na a bɛ i n'a fɔ n'i ye sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Buguni ne y'o ta sira kelen de don mɛtiri ye mɛtiri 10 o mɛtiri 10 kɔnɔ mobili bulon yɔrɔ hakɛ ye mɛtiri 7 a tɔ ye min ye à côté ma a bɛ fɔ min ma ko à côté ma n'o ye sira lakanali yɔrɔ ye o ye kɛrɛ kelen fɛ. Tɛ nin diyara an ye an ye dɔ faamu siraw la an ye caman fɔ an ye dɔ faamu a la maintenant ne bɛ fɛ ka mun fɔ i y'i da maga autoroute ko kuma na i ye autoroute fɔ i y'a ɲɛfɔ cogo min a ko ka gɛlɛn mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi sira kelen min tun bɛ Mali kɔnɔ ko a tun dabɔra autoroute kama o tun ye Segu sira in ye parce que Segu sira in accident ka ca kojugu accident jugu ka ca a kan donc an bɛ fɛ i ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna la est ce que Segu sira in a autoroute ko in bɛna laban wa est ce que a baaraw bɛ sen na ou bien a jɔlen don fɔlɔ donc an bɛ fɛ i ka o ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni yanni an ka taa ɲɛfɛ. Effectivement sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Segu projet min b'a kan projet autoroute de don mais projet nin a ladilanna wagati min na a yera k'a fɔ ni a projet bɛɛ bɛna taa siɲɛ kelen ka kɛ bon a bɛ fɔ min ma ko an ka capacité endettement bon o ye ministère de l'économie mɔgɔw ka ko ye an b'o fɔ u b'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka baaraw la surtout ces derniers temps an bɛ ka projet fɛn fɛn min kɛ quasiment 80% gouvernement yɛrɛ a décidé k'a fɔ o bɛ ka financer budget national kan o ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɔ o la kosɛbɛ ka daminɛ depuis président de la République premier ministre le ministre de l'économie a bɛ an yɛrɛ ka ministre de l'équipement et du désenclavement ale yɛrɛ ka cɛsiri kɔnɔna na baara minnu bɛ ka kɛ mais Bamako Segu autoroute comme n'a wari bɛɛ tun fɔra ko a bɛ ɲini siɲɛ kelen a tun bɛ tɛmɛ an ka capacité endettement kan dɔɔni o de nana idée ye k'a fɔ ko ka a baara kɛ phase 2 kɔnɔ donc phase fɔlɔ baara engagera o de banna sisan bon entre temps avant que phase fɔlɔ ka ban bon crise nana tout bon an b'a dɔn kɔni crise mana na pays kɔnɔ a bɛ danaya caman lafu dɔɔni o de nana sumaya don dɔɔni phase 2nan baara kɔnɔna na mais baaraw bɛ sen na pour que a bɛ daminɛ cogo min rapidement parce que projet autoroute de don a tɛ se ka to min kɛra
ka bila sisan ma ko a tiɲɛli tɛ bɔ foyi fɛ yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ min bɛ segu sira tɔgɔma n'i y'a lakɔlɔsi sira kote min bɛ bɔ Bamako ka taa Segu o dilancogo ni n'i bɛ bɔ Segu ka na Bamako a cogoya tɛ kelen c'est parce que phase 2 de bɛ na ni i bɛ bɔ Segu ka na Bamako ko min ka kɛ o côté la ani ka sira fila min kan ka fara kan ni o bɛ bɔ Segu ka na olu baaraw bɛɛ lajɛlen de bɛ phase 2 nin kɔnɔ mais ni a ma kɛ a tiɲɛli barika tɛ bɔ fosi fɛ donc wajibi la de fo a ka kɛ mais avant que ko bɛɛ ka segin ɲɔgɔn kan ka wari ka na pour que baara ka se ka daminɛ voie fila min dilanna fɔlɔ ni o ye en réalité o dilanna mɔgɔ minnu bɛ bɔ Bamako ka taa Segu olu de kama an y'o labila fɔlɔ pour que mɔgɔ minnu bɛ taa olu ka taa fɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ Segu kana fɛnɛ olu ka n'a fɛ fo o bolili kɔni ka kɛ hakili de ye sinon o dilannen tɛ o kama sira fila dɔɔni ka dilan ka fara kan fo a boliliw ka kɛ ni hakili ye donc projet Bamako Segu c'est le premier projet autoroutier effectivement Mali kɔnɔ wa inchallah a bɛ kɛ ka ban fɛnɛ mais il faut pas oublier aussi Bamako Kulukoro dɔw b'a fɔ ko voie express don mais projet min bɛ bɔ ville dɔ kɔnɔ ka taa ville dɔ kɔnɔ o tɛ voie express ye bilen o ye vraiment autorité mais n y'a fɔ cogo min autoroute an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ autoroute exigence fɛn bɛɛ don an ka autoroute la dans un premier temps parce que autoroute yɛrɛ a kan ka kɛ n'a bɔra sira fara minnu autoriselen don n'a bɔr'o la bagan tɛ se k'a lasɔrɔ adamaden tɛ se k'a lasɔrɔ mais n'a yɛrɛ ma kɛ an bɛ ka baara min kɛ a kɛra ka bɔ Bamako ka taa Kulukoro ni o baara inchallah an b'o kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de avancelen ba don walima Segu ta n'a fɛn fɛn min dilanna i bɛna sɔrɔ baganw bɛna se ka bɔ kungo kɔnɔna la ka yɛlɛn sira kan o man ka kɛ autoroute la mais an ka niveau bɛɛ cogo min ta dɔɔni de n'an k'an b'o datugu projet wari bɛna kɛ min ye peut-être an tɛna se ka a kɛ yɔrɔnin kelen donc n'an y'a kɛ plus développement ma kana plus an bɛ fɛn tɔw fara a kan dɔɔni ka taa autoroute ko la o y'o ye mais o kɔfɛ programme dɔ bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ baara bɛ ka kɛ min hukumu kɔnɔ hali octobre kalo daminɛ la a réunion dɔ yɛrɛ kɛra Abidjan o ye Afrique de l'Ouest a sira minnu bɛ bɔ capitale la ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka a siraw bɛɛ bayɛlɛma ka kɛ autoroute ye o programme bɛ baara bɛ ka kɛ a kan pour que k'a ladilan o programme nin kɔnɔna na Mali projet autorité min identifielen don Mali o taa kilomètre 500 la parce que ka bɔ Bamako ka Abidjan la sɔrɔ ka bɔ Bamako ka Ouagadougou la sɔrɔ ka bɔ Bamako ka Sénégal la sɔrɔ olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an y'o bɛɛ de don programme kɔnɔ programme autoroutier kɔnɔ o baara fɛnɛ avancelen don kosɛbɛ kosɛbɛ